ani sene au ka kene mandika ni uye faso jo kene ka baro ilase au ma barabokum jago kala do ba makoya baro kene do kuna fondi o kene do nyon blastrali o kene do anga jamana kantigi folo ala ma hinena na baba Modibo Keita kaka yafa ama ataraka menka munuto ako atamanyogo ntaraka menka munuto ako ni oye kuma kaunye ambe na kana o kuma kanunu ni ayasro obe krefe den kana no e wali kan France kan ambe na kana o dalamne bamanagana walsa temisra imi anga don doka fara anga ko donka ani jamana rebe se katanya fe chugomina o kama bi ambe na kana min dalamne obeta like baba Modibo Keita akatama dola tama mi ni ayo oke anga jamana akoko dugu anfan fe bolo dugu mi be na be wile ko gawo otama wona na kana ke ka beni samba kele keme kono to bi woro ani nani okungo gwe kalo no e sankalo flana le woro nan doyi Modibo atara kata gawo la selimin sur la gawi. Au nom de la direction nationale du parti et de la délégation que je conduis, anga parti nyamgoya so togala ani chiden kulumunu nene olu nyamine j'adresse mes remerciements les plus vifs nebenga foli lase au madanta foli mina aux responsables de tous ordres ka anyasi nyamgo bela jelema pour la bonne entente qui existe au sein des diverses circonscriptions. Ka asababu ke ben min be marayoro bela jelen olu ni nyokonche Parce que en aucun moment au cours des débats kada kan kuma nyogonya olu senfe wogati shila nous n'avons relevé la moindre contradiction ama fonyogon ko franchi hali kese kelen entre les responsables politiques et administratifs des diverses circonscriptions. Mogaw olu ni nyogonche ni olu ye nyamgow ye mara strafe politique ko strafe kabo marayoro bela jelena. Nous devons également féliciter nos camarades de la 6e région anye foli la se anta manyogo ma munu be jamana marayoro worona kono pour les efforts déployés ka sababu ke uye bara minu ke dans les divers domaines bolo fara ucha man kono et les réalisations faites. ani nyeta munu sabatira uye bara ba munu ke Parce que nul n'ignore kadaka mogote na minta don qu'en raison de la grande dispersion des populations dans cette circonscription, ka asababu ke sigida mogo olu charliye ni marayoro kono nana le travail politique et administratif politique ko bara ani mara bara est de loin plus difficile que dans les autres régions. o ka gelen kosbe kateme marayoro tawka. Nous félicitons d'autre part nos camarades responsables politiques, administratifs et militaires ambe foli la se fando fana fe antama nyogon oluma munu be politique ko ni mara ani surasikulu nyefe du cercle de Kidal pour la solution énergique munu be Kidal mara konana kaswabu ke uye fere kologiri minta apportée tant sur le plan politique que sur le plan militaire politique ko nasra fe ani surasikulu ko nasra fe face à l'action de quelques apatrides. Ka anyasi fasuntan do ulu ka kewaluma Tout au long des débats, manyoganya wu sefe la nécessité pour les responsables de rester soudés au masque a apparu ka ye ka foko nyamgo ulu norolen ka to jamakulu la uyera et nous pensons ani amba miriko que l'une des premières manifestations de la volonté des responsables politiques ou administratifs ko jirali folo min be ni ubeta like nganiala nganiami ni ubebo politiki nyamgo ulu yoro ani mara nyamgo ulu yoro d'être avec les masques dans les masques ni ode kato jamakulu kono ani ka barake jamakulu fe c'est de faire l'effort nécessaire ode ka seko damajira bela jelenke pour parler la langue afin de ne pas être obligé ode ka sigida kan ka ulu fo walsa ukanana wajibiya de se servir d'un interprète ka teme dalaminalikela do fe qui peut ne pas toujours traduire fidèlement o dalaminalikela mi ni abse ka ke min be ka fo oto lase alase chugola leur pensée ni leur rapporter fidèlement hakilna min be ula ani ka koma seginin ke uye a chugola et les déclarations de celui qui aura à s'adresser à ses responsables. min be talike la cellule minnu bina bo mogo yoro mogo min ni o bina kana kuma nyamgo fe On ne peut vraiment
agir sur un milieu. mɔgɔ tɛ se ka nɔ to sigida dɔ la sɛbɛ la. Modifier un milieu, c'est dans la mesure on est adopté par ce milieu. Ka yɛlɛmali don sigida kɛcogo la fo n'a kɛra k'a fɔ ko o yɔrɔ min filɛ o ye ko i degelen bɛ yen na. Et on peut être adopté par un milieu humain. Wa mɔgɔ tɛ se fɛnɛ ka kɛ ko ɲɛnamaya kɛ yɔrɔ dɔ hadamadenya nasira fɛ ko o ye i ladamu. C'est dans la mesure où le commerce par le langage direct devient une réalité. Fo jago kɛli kumaɲɔgɔnya jɛli ye o ka se ka lankɛnɛmaya k'o kɛ tiɲɛ ye. Nous insisterons également auprès de nos camarades responsables. N bɛna sinsin fɛnɛ an taamaɲɔgɔnw olu ta fan fɛ minnu ye ɲɛmɔgɔw ye. Tant politique administrative. Politigiko nasira fɛ ani forobabaara nasira fɛ. Pour que de plus en plus ils fassent sur eux et auprès de leurs collaborateurs. Walasa u ka se ka wagati ta u baarakɛɲɔgɔnw olu fɛ. L'effort nécessaire. Ka baara jɔnjɔnw kɛ. Pour que les camarades puissent résister à la corruption et à la malversation. Walasa taamaɲɔgɔnw olu jijalen ka se ka to cogo si la ŋanamu ani yurukuyuruku kana se u la. Car le grave danger pour les pays jeunes. Ka d'a kan kojuguba min bɛ yen ka a ɲɛsin jamana kuraninw ma. Et en particulier pour les pays africains. Kɛrɛnkɛrɛnniyana ka ɲɛsin farafina jamanaw ma. Qui veulent en quelques années franchir toutes les étapes. Minnu bɛ a fɛ san damadama kɔnɔna na ka tɛmɛ sendaɲaw bɛɛ kan. Pour se situer au niveau des pays qui ont plusieurs années, plusieurs siècles plutôt d'existence. Walasa ka wuli ka u jɔ kundama la kundama min ni olu bɛ tali kɛ jamanaw la jamana minnu ni olu ye san caman kɛ ɲɛnamaya la o siraw fɛ. Le grave danger. Kojuguba minnu bɛ yen. C'est la malversation. O ye ŋanamu ye. C'est cette soif d'accaparement qui fait. O ye fɛn bɛɛ nege minɛli de ye min bɛ a to. Qu'on ne mesure pas souvent la portée de certains gestes. Tuma dɔw la kɛwale dɔw bɛ yen an tɛ o juguya dɔn. En confondant sa tête avec la tête publique. Ka i kunkolo jate k'o kɛ mɔgɔ wɛrɛ kunkolo ye walima ka mɔgɔ wɛrɛ kunkolo jate k'o kɛ i kunkolo ye. Il faut savoir prendre également ses responsabilités. Fo an ka se an jɔyɔrɔ fali de la. Et là je m'adresse aux responsables directs. O la n bɛ ɲɛsin ɲɛmɔgɔw ma ɲɛmɔgɔ minnu ni olu bolo bɛ baara la. Qu'il soit politique, administratif ou militaire. O kɛra ɲɛmɔgɔw ye sa o minnu bɛ politigiko kunna minnu bɛ forobabaara kunna walima sɔrɔdasikuluw kunna. Il faut savoir prendre ses responsabilités. Fo an ka se an jɔyɔrɔ fali la. Face aux mauvais agents. Ka a ɲɛsin baarakɛla jugu dɔw ma. Aux mauvais fonctionnaires. Ka ɲɛsin forobabaarakɛla juguw ma. Aux ennemis possibles de notre option. An ye jɔse minnu ta mɔgɔ minnu bɛ kɛ o juguw ye. Quel qu'il soit. O mana kɛ mɔgɔ sugu sugu ye. Et quels que soient les liens. Ani jɛɲɔgɔnyaw mana kɛ sugu sugu ye. Qui peuvent exister entre eux et certains dirigeants. Ni o jɛɲɔgɔnyaw bɛ se ka kɛ olu ni ɲɛmɔgɔ dɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Il faut également être capable d'initiative. Fo an ka se ka kɛ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ni ŋaniya caman bɛ minnu kɔnɔ. Car il ne suffit pas de constater qu'une situation est mauvaise. Ka d'a kan i dan tɛ k'a kɔlɔsi dɔrɔn k'a fɔ ko a ni lahalaya min filɛ nin ye nin man ɲi. Il faut avancer les solutions. Fo i kana ni dalu dɔw ye i kana ni fɛɛrɛ dɔw de ye. Que l'on considère comme possible. Ni olu bɛ se ka jate k'a fɔ k'u bɛ se ka kɛ. Et les efforts que l'on a soi-même déjà tentés pour réaliser ces solutions. Ani i yɛrɛ ye i seko min kɛ walasa o fɛɛrɛ ninnu k'a lajɛ ni a y'a sɔrɔ u bɛ se ka kɛ. Et nous mettons également l'accent sur la conscience professionnelle. N bɛna sinsin fɛn min fana kan o ye k'a dɔn k'a fɔ ko baara kɛli k'a ɲɛ ko o ŋaniya ɲuman bɛ i la. Il n'y a pas eu de rencontre en République du Mali. Lajɛ ma deli ka kɛ Mali jamana kan. Que ce soit sur le plan des séminaires. A kɛra foroba ɲɔgɔn lajɛrɛw kalanw ye o. Ou politique. Walima politigiko lajɛrɛw. Ou technique. Walima fɛlɛtigiw ka lajɛrɛw. Sans que l'accent soit mis. Ka taa sɔrɔ sinsin ma kɛ. Sur la nécessité de la conscience professionnelle. Baara kanu o tagabolo kan. Et au cours d'un séminaire. Foroba ɲɔgɔn lajɛrɛ kalan dɔ senfɛ. J'ai dénoncé les camarades travailleurs. N ye kofɔli kɛ ka ɲɛsin an taamaɲɔgɔn dɔw ma minnu ye baarakɛlaw ye. En disant que si la République du Mali. K'a fɔ ko ni a kɛra ko Mali jamana. Devait connaître dans le triomphe de son option de difficulté. Ni a ka kan ka gɛlɛyaw ka olu dɔn gɛlɛya minnu bɛ tali kɛ a ka jɔsenko la. Ça ne peut provenir que des camarades travailleurs. O gɛlɛya u tɛ se ka bɔ mɔgɔ si yɔrɔ fo an taamaɲɔgɔn baarakɛlaw. Que des camarades fonctionnaires.
ani antama ɲɔgɔn foroba baarakɛlaw. Parce que malversation, Ka d'a kan ŋanamu corruption, yuruku retard, i ka kan kana wagati min na baarakɛyɔrɔ la o tɛmɛnen kɔfɛ ka na absence, i yebaliya baarakɛyɔrɔ la. manque de conscience professionnelle. Ŋaniya ɲuman tɛ i kɔnɔ baara kɛcogo ɲuman na. On peut, pour ces divers manquements, Ka a ɲɛsin ni majɛ dama dama ninnu ma. les trouver Olu kɔni bɛ se ka sɔrɔ de que parmi les camarades travailleurs, que parmi les camarades fonctionnaires. an taama ɲɔgɔn baarakɛlaw ani an taama ɲɔgɔn foroba baarakɛlaw de cɛma. Donc il est essentiel O la a nafa ka bon kosɛbɛ. que les camarades de plus en plus comprennent Ko an taama ɲɔgɔn tuma bɛɛ lajɛlen na u ka nin faamuya ko que la conscience professionnelle ko i bɔli i yɛrɛ kalama baara kɔnɔ baara kanuya kɛli i la. constitue une des conditions premières O de ye sarituw dɔ la gale du triomphe de l'option que nous avons faite. walisa an ye jɔsen min ta o ka se ka sabati. C'est la conscience professionnelle qui fait Ani ka i ka baara kanu baara ŋaniya ɲuman min bɛ i la. que l'agent se prenne ses responsabilités, Ko baarakɛla a ka a jɔ a jɔyɔrɔ la ka jɔyɔrɔ dafa. qu'il est capable d'initiative, K'a fɔ ko mɔgɔ don fana mɔgɔ min ni ŋaniya ɲumanw caman bɛ a fɛ. qu'il peut se prémunir contre la tentation, contre la malversation, contre la corruption. A bɛ se ka a yɛrɛ tanga ka bɔ fɛnw nege ma ka bɔ ŋanamu ma ka bɔ yuruku ma. Mais dès l'instant qu'il n'a pas de conscience professionnelle, Nka n'a kɔni kɛra dɔrɔn k'a fɔ ko baara kanu tɛ a la a t'a dɔn a bɛ baarakɛla kun min na. il considère qu'il travaille pour un gain N'a b'a jate k'a bɛ baarakɛla sara de kosɔn. et qu'il n'a que le souci d'augmenter son profit, Hami min bɛ a la dɔrɔn o ye ka dɔ fara a ka sɔrɔta kan. eh bien à ce moment, chaque fois qu'il a l'occasion de ménager ses peines, ses efforts dans l'exercice de sa fonction, il ne s'en prive pas. Wa tuma mana kɛ a la k'a fɔ ko cogo bɛ a bolo ko ka yɛlɛmali dɔw don a yɛrɛ kɛcogo la a ka baara hukumu kɔnɔ a kɔni tɛna na ban o kɛwale kɛli ma. C'est pourquoi il est essentiel que les camarades prennent des responsabilités, soient rigoureux et sur le point de la conscience professionnelle. O de kama a ka kan taamaɲɔgɔnw olu ka u jɔyɔrɔ fa kɛrɛnkɛrɛnnenya na ka a ɲɛsin baara yɛrɛ kanu ma. D'autre part, nous avons constaté Fan dɔ wɛrɛ fɛnɛ fɛ an y'a kɔlɔsi que certains agents ko cakɛla dɔw bɛ yen dont le rôle a des aspects réfléchis, dɔw bɛ yen ni olu ye jɔyɔrɔw ta jɔyɔrɔ minnu tɛ jɔyɔrɔ bɛnnenw ye. trouvent une satisfaction particulière Olu bɛ nimisiwasa kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ à se servir de leur autorité pour dîner, pour humilier. u bɛ tɛmɛ u yɛrɛ ka kuntigiya an'u ka se fɛ walasa ka mɔgɔw degun walima ka mɔgɔw lebu. Et nous pouvons affirmer que ces agents An bɛ se ka a fɔ k'a fɔ ko o baarakɛlaw o cakɛlaw travaillent contre notre administration, ko olu bɛ ka baara kɛ walasa k'an ka forobaca de kɛlɛ. travaillent contre le parti Olu bɛ ka baara kɛ walasa ka parti kɛlɛ et travaillent contre l'option wa u bɛ ka baara kɛ fana walasa ka jɔsen kɛlɛ. parce qu'ils présentent aux masses, aux populations, Ka d'a kan u bɛ fɛn min yira jamakulu la sigida mɔgɔw la l'aspect négatif de notre administration. o ye an ka forobaca a dɛsɛ yɔrɔw ani a tiɲɛni yɔrɔw u bɛ o de jira. Nous n'avons jamais cessé d'insister auprès des camarades An ma sinsinni dabila a kan abada an taamaɲɔgɔnw ta fan fɛ pour qu'ils profitent des assemblées générales dans les quartiers, walasa foroba lasigili minnu bɛ kɛ sigidaw olu kɔnɔna na kinw kɔnɔna na u ka bɔ o nu ma. assemblées générales auxquelles ils doivent donner un contenu particulier O foroba lasigili minnu senfɛ u ka kan ka kunnafoniw ka olu di kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnenw en expliquant les textes ka sɛbɛnw ka olu kɔnɔkumaw ɲɛfɔ ka sariyaw ɲɛfɔ qui les guident dans leur action min bɛ u ka kɛwalew kɔnɔ pour que les populations walasa sigida mɔgɔw puissent être plus amplement informées olu ka se ka kunnafoni majigi kɔnɔna na et saisir la nécessité de ces textes. ani u k'a ye fana k'a fɔ ko sariya sɛbɛn ninnu fana ka kan. Nous devons également, surtout pour la 6e région, An ka kan fana Zanko min ye jamana marayɔrɔ wɔɔrɔnan ye mettre un accent particulier sur l'action de nos forces de sécurité dans cette circonscription. ka sinsin kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka a ɲɛsin kɛwalew ma kɛwale minnu bɛ bɔ an ka lakanakulu tigilamɔgɔw olu yɔrɔ ni marabolo in kɔnɔ. Les forces de sécurité Lakanakulu tigilamɔgɔw ne doivent pas seulement être de simples forces de sécurité. olu tɛ lakanakulu tigilamɔgɔ gansanw ye ten dɔrɔn. Elles doivent être des agents d'éducation,
o ka kan ka kɛ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu bɛ ladamuni kɛ mɔgɔ minnu bɛ u mɔgɔ ɲɔgɔn kalan par les contacts qu'elles ont avec les populations. Jɛɲɔgɔnyaw olu fɛ jɔɲɔgɔnya minnu bɛ u bolo u ni sigida mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Les forces de sécurité an ka lakanakulu tigilamɔgɔw doivent être capables olu ka kan ka se ka kɛ mɔgɔw ye de porter des soins malades, de protéger les troupeaux. u ka kan ka se ka kɛ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ni olu bɛ se ka fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ fɛn ɲumanw na minnu bɛ sigida mɔgɔw nafa. De sorte que si la polyvalence n'a kɛra o cogo la k'u bɛ se ka fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ devient une nécessité pour notre génération, min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye an ka mɔgɔwolo in bolo elle apparaît davantage pour les forces de sécurité basées dans la 6e région. o bɛ kɛ fɛn ye bi fɛn min ni a nafa ka bon an ka lakanakulu tigilamɔgɔw ta fan fɛ minnu dakalen don jamana marayɔrɔ wɔɔrɔnan na. C'est une mission certes exaltante qui n'est pas au-dessus de leurs moyens. Ci kɔni de don baara min ni a nafa ka bon ni tanuni bɛ a la nka ni u tɛ dɛsɛ k'a kɛ. Car nos forces de sécurité Ka d'a kan an ka lakanakulu tigilamɔgɔw ont offert au pays ce à quoi l'homme tient le plus, la vie. u sera ka fɛnw kɛ fɛn minnu ni mɔgɔw jigi tun tɛ a kan ka fɔ ko u bɛ se ka o kɛ. La conférence a enregistré avec satisfaction lajɛ in a ye nimisiwasakun k'olu sɔrɔ. la dotation des circonscriptions et des services en véhicule. Marayɔrɔ minnu bɛ yen ani cakɛyɔrɔ minnu bɛ yen bolifɛnw nana ka na di olu ma. Il apparaît a bɛ ye o la ko d'une urgente nécessité de rappeler aux camarades chefs de circonscription, gouverneurs de région, etc. ko a ka kan hakilijigi ka kɛ ka a ɲɛsin taamaɲɔgɔn olu ma ni olu ye marayɔrɔ ɲɛmɔgɔw ye ni o ye marabadaw ani marabaw ye ni o ye gouverneurs ni cercle ɲɛmɔgɔw ye. Ils doivent considérer le matériel qui sera mis à leur disposition ko u ka jateminɛ kɛ ka a ɲɛsin minɛnw ma ko u janto minɛnw na minnu bɛna bila u ka bolo kan. comme une partie du patrimoine national Ka o minɛnw jateminɛ ka kɛ ko faso ka fɛnw de don fɛn nafamaw. sur lequel ils doivent veiller jalousement. O minɛn minnu u ka kan ka i janto olu la ɲɛ bɛɛ lajɛlen ma. Il n'est pas possible que tous les 2 ou 3 ans, A tɛ se ka kɛ ko tile fila walima tile saba kɔnɔna na. il n'est pas possible pour le gouvernement A tɛ se ka kɛ fanga ta fan fɛ. de renouveler le pacte administratif. Donc, Ko ka lakurayali kɛ ka a ɲɛsin forobaca bolifɛnw ma. dans ce domaine comme dans les autres, O bolo fara o kɔnɔna na i n'a fɔ tɔw. il faut que nos chefs de circonscription Wajibi don an ka marayɔrɔ ɲɛmɔgɔw puissent prendre toutes leurs responsabilités fo olu k'u jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen fa a ɲɛ ma. et ne pas hésiter à licencier un chauffeur Ko u kana na siga mɔbili bolila dɔ n'o ye chauffeur ye k'o gwɛn ka bɔ baara la. qui ferait montre de négligence dans l'entretien des véhicules Min ni a tɛ bolifɛn ninnu minɛ a minɛcogo la k'a ɲɛ. et d'une certaine inconscience dans la conduite des véhicules. Wa n'a nana ka na kɛ fana ko mɔbili bolicogo yɛrɛ la a tɛ o kɛla a kɛcogo la a t'a yɛrɛ dɔn o baaraw la. L'obligation a été signalée pour les chefs de circonscription Fɛn dɔw bɛ yen olu nana ka na jira marabolo ɲɛmɔgɔw olu ta fan fɛ. pour le contrôle périodique et inopiné de la SMDR Ka ɲɛsin sɛgɛsɛgɛliw ma sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ tali kɛ CMTR kan. et des deniers publics. Fo kana se foroba nafolo ma. J'insistais auprès d'eux N bɛna sinsin a kan olu ta fan fɛ. pour que dans leur contrôle, Walasa u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔ. ils ne mettent pas les succursales des sociétés et entreprises d'État de leur ressort. Feerekɛyɔrɔ minnu bɛ yen ani faso ka cakɛda yɔrɔ minnu bɛ u ka mara kɔnɔ. Il faut qu'ils puissent en suivre le fonctionnement, car les sociétés et entreprises d'État Fo o cakɛyɔrɔw ani o feerekɛyɔrɔw u ka u janto o ɲɛnamaya kɛcogo la. sont une partie de notre patrimoine national Ka d'a ka baarakɛyɔrɔ minnu bɛ yen ani cakɛda minnu bɛ faso tɔgɔ la. Olu ye faso ka nafolomafɛn nafamaba fan dɔ de ye. dont le gouvernement à tous les échelons Olu minnu fanga kundama bɛɛ lajɛlen na. a la responsabilité de la bonne gestion Fanga ka kan ka o mara kɛ de k'a ɲɛ et du bon fonctionnement. ani a la ɲɛnamaya cogo ɲuman. Abordant les problèmes économiques et sociaux, Ka da se gɛlɛyaw ma gɛlɛya minnu bɛ tali kɛ sɔrɔ ni politigiko ni hadamadenya nasiraw olu ma. je rappellerai aux camarades N bɛna hakilina jigin kɛ ka ɲɛsin taamaɲɔgɔnw ma. que la toile de fond de notre action, de l'action du parti, Ko an ka parti ani an ka kɛwale o jusigilan ye min ye. c'est les problèmes économiques
et sociaux. O ye gɛlɛya ye gɛlɛya min bɛ tali kɛ hadamadenya ani sɔrɔ la. Nous avons dépassé le stade de la simple lutte politique Politique ko kɛlɛ gansan dan an tɛmɛna o kan. pour la conquête de l'indépendance. Ka ɲɛsin yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli ma. Nous sommes à l'heure actuelle An bɛ bolo min kan sisan dans la phase de la construction nationale o ye faso jɔli baara de et de la construction économique. ani an ka jamana sɔrɔ bɛ se ka labaara cogo min na. Donc il faut que le secrétaire général d'une section Wajibi don tɔn sigida min bɛ yen n'o ye section ye o foroba kalatigi n'o ye secrétaire général ye wajibi don ale ma. que le député d'une circonscription, Ko gɛlɛya minnu bɛ o marayɔrɔw la. que le commandant de cercle ne se contente pas de simples réunions politiques, Ko commandant min bɛ cercle o kana na i wasa don dɔrɔn politique ko lajɛ gansanw na. que le commandant de cercle ne se contente pas du recouvrement des impôts, Ko cercle ɲɛmɔgɔ n'o ye commandant ye ale kana na i wasa don dɔrɔn l'impôt kanuni na. il faut qu'il se pense davantage, Fo hali bi a ka miiri que les camarades responsables se pensent davantage ko an taamaɲɔgɔn minnu bɛ yen n'olu ye ɲɛmɔgɔw ye hali bi olu ka sigi ka miiri. sur tous les problèmes économiques et sociaux de la circonscription Gɛlɛya fɛn fɛn de bɛ sɔrɔko nasira fɛ u ka marayɔrɔw kɔnɔna na u ka miiri o la. et que dans la mesure ils sont capables d'initiative, K'a d'a kan ni u kɛra mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ni ŋaniya bɛ u la ils essaient de suggérer u k'a lajɛ ka o gɛlɛyaw bɛɛ ɲɛnabɔ. à l'échelon élevé les solutions possibles à ces problèmes économiques et sociaux. K'o kɛ kunkɔrɔta kɔnɔna na fɛɛrɛ o fɛɛrɛ ni o bɛ se ka sɔrɔ ka ɲɛsin o gɛlɛyaw ma minnu bɛ tali kɛ hadamadenya ani sɔrɔ ta fan fɛ. Mais Nka la solution à ces problèmes nin gɛlɛya ninnu fura exige une discipline o bɛ kololi wajibiya an ta fan fɛ. et dans la première manifestation Wa o yeli o jirali ko fɔlɔ est le respect des prévisions du plan. o de ye fɛn minnu bolodalen don an ka fɛlɛ kɔnɔna na ka olu labato k'olu bonya. Il faut éviter les constructions anarchiques d'écoles et de dispensaires. O bɛ tali kɛ fɛn minnu na o ye kalansow ani furakɛlikɛsow olu jɔjɔli ye bisibasa kɔnɔna na. Parce que ce qui serait grave pour nos populations sur le plan psychologique, Ka d'a kan fɛn min na kɛ fɛn jugu ye an ka sigida mɔgɔw olu ta fan fɛ hakilinaw ani miiriliw la c'est qu'elles construisent des dispensaires, qu'elles construisent des écoles, o ye nin ye k'u ka furakɛlikɛyɔrɔw ka olu jɔ ka kalansow jɔ souvent à leurs frais, et que ces écoles et ces dispensaires ne soient pas pourvus en personnel technique. ka o jɔ u yɛrɛw ka musakaw la k'a ye k'a fɔ ko o furakɛlikɛyɔrɔw ni o kalansow ko mɔgɔw tɛ olu kɔnɔna na mɔgɔ minnu ni olu ye baara yɛrɛ ɲɛdɔnbaw ye. D'autre part, Fan wɛrɛ fana fɛ il faut que par l'action politique, wajibi don fo politikiko baara de fɛ nos camarades politiques et administratifs arrivent à renforcer chez les populations an taamaɲɔgɔn minnu bɛ politikiko ani foroba baara ta fan fɛ olu ka se ka lajijali kɛ ka labanbani kɛ sigida mɔgɔw olu ta fan fɛ la volonté d'améliorer leurs conditions de vie min bɛ tali kɛ ŋaniya la ŋaniya min ni o bɛ kɛ sababu ye ka nɔgɔya don u ka ɲɛnamaya kɛcogo la par l'effort et par le travail personnel. ni o bɛ sɔrɔ cɛsiri ani yɛrɛkun ka baara ɲuman na. Parce qu'il n'est pas possible à notre État, Ka masɔrɔ anw tɛ se wa an ka jamana tɛ se à nos institutions, an ka fanga bondaw olu tɛ se de trouver la solution à tous les problèmes. ka fura sɔrɔ gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen na. C'est dans la mesure donc où toutes les couches seront mobilisées. O sira de fɛ min ye bolofaraw bɛɛ lajɛlen ye olu na lawuli ka jɔ. C'est dans la mesure où les jeunes seront liés N'a nana kɛ k'a fɔ ko jɛɲɔgɔnyaw olu de bɛna kana don ɲɔgɔn na par l'action politique politikiko baara fɛ à la recherche des solutions aux problèmes économiques et sociaux, ka ɲɛsin fɛɛrɛw sɔrɔli ma gɛlɛyaw la gɛlɛya minnu bɛ tali kɛ sɔrɔko ni mɔgɔya kow la. que les responsables politiques administratifs O cogo de la ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen politikiko ani forobaca ta fan fɛ pourront répondre pleinement à la confiance que le parti et le gouvernement a placée en eux. O cogo de la parti ani fanga ye danaya min da u kan u na se ka o danaya de minɛ fa. Il y a un point Yɔrɔ dɔ bɛ yen qui constitue également une grande faiblesse ni o ye barikantanya yɔrɔba ye des jeunes régimes et en particulier en Afrique. ka ɲɛsin fanga kuraw olu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na farafinna. C'est le trafic et la contrebande.
o ye jago jugu o kɛli ye fo kana ase jago kɛminɛ minnu kɔnnen don k'olu ladon jamana kɔnɔ. Il faut donc la mobilisation de toutes les forces de sécurité et de contrôle. Wajibi don lakanakulu tigilamɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ u sen kan ani kulu minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli ko fɔ. De tous les militants. Tɔndenw bɛɛ ka wuli ka jɔ. Pour la liquidation du trafic. Walsa min ye jago jugu kɛli ye o ka daji. De la contrebande. Ani jagokɛminɛ minnu bɛ yen ni olu donni kɔnnen don walsa k'o kɛlɛ. Les commerçants. Jagokɛlaw. Ils ne pourront pas se plier aux exigences de notre option. Minnu ni olu tɛ sɔn ka kolo an ka jɔsen kɔrɔ. Et de notre législation. Ani an ka jamana sariya gafe. Seront impitoyablement éliminés du circuit commercial. Olu bɛɛ lajɛlen bɛna ka na sen bɔ an ka jagoko ɲɛw olu la. Vous savez que les mauvais commerçants. A b'a dɔn k'a fɔ ko jagokɛla jugu. N'ont d'autres patries, d'autres familles, d'autres idéaux que l'argent. Olu ɲɛ tɛ fɛn wɛrɛ la, olu ka fɛn bonta tɛ fɛn wɛrɛ ye fo wari. Nous avons également été frappés par le silence de certaines sections sur leur action. An kabakoyara fana tɔn sigida ɲɛmɔgɔ dɔw ka dadili la, ka sababu kɛ u ka kɛwalew ye. En faveur de l'alphabétisation. Ka ɲɛsin balikukalan ma. Nous osons espérer. An bɛ sɔn ka an jigi d'a kan. Que c'est une mission de leur part. Ko nin kɛra fili ye u ta fan fɛ. Et qu'à l'exemple de la section de Gao. Ka ɲɛsin Gao ka tɔn sigida ka misali ma. Les organismes politiques. Ani politiki tɔn bolofara minnu bɛ yen. Se sont eux aussi engagés. Olu kɔni de wulila kabini fɔlɔfɔlɔ k'u cɛsiri. Dans la lutte contre l'analphabétisme. Ka kunfinya kɛlɛ. Il est évident que ce n'est pas du jour au lendemain. A jalen don ko donna dugusajɛ tɛ. Que des populations dispersées. Ko sigida mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu jɛnsɛnnen don. Pressées par le besoin de vivre. Olu minnu ni ɲɛnamaya nege bɛ u la. Avec leurs troupeaux, pourront se séparer de leurs enfants. Olu n'u ka bagankulu u ka yɔrɔ janya ka bɔ u ka sigida la. Et surtout. Ani kɛrɛnkɛrɛnnenya na. Pourront se défaire. Olu na se ka u yɛrɛ bɔ. Des effets néfastes de la propagande selon laquelle. Kɛwalew kɔlɔlɔ la, kɛwale kɔlɔlɔ minnu ni olu bɛ tali kɛ mankutunjuguw la. Fréquenter l'école. U na se ka kalanw kɛ. Contrairement à l'ordre qui a été suivi dans la résolution. N tɛna kuma ka kɛɲɛ ni kow dada cogo ɲɔgɔn kan bɛnkan sɛbɛn kɔnɔna na. L'aspect politique de notre action. N bɛ kuma an ka kɛwale a bɛ ye cogo min na politiki ko kun kan n bɛ kuma o kan. Avec les rapports de diverses circonscriptions. Ka kɛɲɛ ni fɛsɛfɛsɛni sɛbɛn ye min bɔra marayɔrɔ tɔw bɛɛ lajɛlen na. Nous constatons que les réalisations d'une section. K'a ye k'a fɔ ko baara minnu kɛra tɔn sigidaw fɛ. En fonction de sa valeur politique. Ani baara minnu kɛra politiki kɛbagaw olu fɛ. Et de la valeur de l'action militante des responsables. Ani kɛwale minnu fana bɛ yen ni olu kɛra tɔndenw olu fɛ. Nous invitons donc instamment les camarades des circonscriptions intéressés. O la an bɛ wele bila ka a lase tuma bɛɛ lajɛlen na an taamaɲɔgɔn olu ma minnu bɛ ni marayɔrɔ kofɔlenw na. À partir de l'information idéologique. U ka miiri mɔgɔw labɛnni na kuntilenna ko la politiki ko nasira fɛ. Et à multiplier les contacts avec les populations afin que le niveau politique de leur circonscription. U ka dɔ fara u ni sigida mɔgɔw ka ɲɔgɔn ye u fana kan. Et puis s'élever au niveau de la valeur politique de la section maire de Gao. Walsa u ka se ka yɛlɛ kundama la kundama min ni o nafa ka bon politiki ko sira fɛ min bɛ tali kɛ tɔn sigidaba la Gao mara kɔnɔ. Je n'insisterai pas sur la nécessité de placement de cap. N tɛna na kuma tɔndenya sɛbɛn o feereliko ko kan. Mais j'insisterai en particulier sur la vie des groupements ruraux. Nka n bɛna sinsin min kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na o ye kulu minnu bɛ sigida kɔnɔna na olu bɛ ɲɛnamaya cogo min na. Pour la construction des magasins de stockage. Ka a ɲɛsin fana ci mana kɛ sɔrɔ minnu bɛ kɛ olu bɛ mara so minnu kɔnɔna na n'o ye magasinw ye. Sur le recensement correct de la population du bétail. Ka a ɲɛsin sigida mɔgɔ hakɛw jateli ma. Sur la plantation d'arbres. Ka ɲɛsin jiriturukow ma. Sur la lutte contre les feux de brousse et la déforestation. Ka a ɲɛsin taa doni kungo la ani jiritigɛkow ma. Toutes ces actions qui sont davantage du ressort de nos sections. Baara de bɛ yen ni o ye an ka tɔn sigidaw ka baara ye. De nos responsables politiques. Ani politiki tɔn ɲɛmɔgɔw. Et des responsables administratifs. Ani ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ forobaca kunna. Il est évident que c'est dans la mesure où les responsables politiques. A jɛlen don o la ko ka kɛɲɛ ni o tagabolo de ye ɲɛmɔgɔ minnu bɛ politiki ko nasira fɛ. Réussiront la mobilisation enthousiaste des jeunes. Olu na se ka
sifin kulu la nyaga kula wuli ko jo kubla chesri boloka contre l'exode, pour les brigades de vigilance, kulu fanfan de be ni obe koloshili ko fo pour les milices populaires, foroba jama ka la koloshili ke kulu pour les services civiques, faso do manya kulu nous pourrons utiliser olu bela jele na se ko u jorota d'une main-d'œuvre bénévole pour les chantiers de l'humain. walsa ka ni ko inke ka dafa Nos jeunes, sifin il est donc important pour ceux wala nafaka bon olu ta fanfe qui ont la responsabilité de nos organismes de politique à tous les niveaux, olu munu ni anga politiki ko nyaw nyana boli be olu bolo fambe fe d'accepter, de supporter les libres discussions u ka son kanabla ere konana ka anyasin de ko umbema afin que chaque militant ait le sentiment walsa tonde bela jele ka don de participer à la recherche des solutions walsa tonde bela jele ka aye ka foko u ka kan ka usendo ferew olu nyinina qui considère que sa responsabilité individuelle est engagée. walsa u be kelengele na ka don ka foko u jorobe joromi nu ka kan ko fa Il faut également que les responsables politiques et administratifs, surtout les responsables politiques, wajibi do fana nyamgwa munu be politiki ko ani foroba chata fanfe kelengele nyana nyamgwa munu be politiki ko srafe multiplient les contacts avec les masses. u ka kuma ɲɔgɔnya ni foroba jama ye olu ka caman fara u kan En aucun moment ne pas oublier les principes qui ont fait la grandeur et la victoire de l'Union soudanaise RDA. wagati kelen si ma kɛ a la ko an ye tagabolow ka olu sɔsɔ tagabolo minnu ni o kɛra union soudanaise RDA a bonyali sababu ye a n'a a ka se sɔrɔli sababu ye Nous constatons également, an b'a kɔlɔsi fana ko avec les tournées et surtout au cours des débats, zan ko kuma ɲɔgɔnyaw senfɛ que les responsables ko ɲɛmɔgɔw politiques et même administratifs politiki ko sira fɛ hali forobaca fɛnɛ sira fɛ doivent, s'ils veulent répondre pleinement aux responsabilités qui sont les leurs, ni u b'a fɛ ka u jɔyɔrɔw ka olu fa a ɲɛma jɔyɔrɔ min ye u ta ye organiser de véritables séances de travail ka kan ka ɲɔgɔn lajɛrɛ kɛnɛw sɛbɛmaw ka olu dayɛlɛ ka ɲɛsin baara ma sur des sujets bien précis k'a kɛ kisaw ka kisa minnu ni olu pereperelatigɛlen don ka ɲɛ au cours desquels ils pourront mettre l'accent olu minnu senfɛ u bɛna ka na sinsinni kɛ et sur certains aspects de la vie économique, ka na a ɲɛsin fɛn dɔw ma min bɛ tali kɛ ɲɛnamaya cogo la sɔrɔ sira fɛ sociale et même politique hali politigiko ani sɔrɔko sira fɛ de leur circonscription. n'o bɛ tali kɛ u ka marayɔrɔ la Camarades, taamaɲɔgɔnw je terminerai en disant ceci. n bɛna kuma kun cɛ ka nin fɔ ko Certains militants hésitent tɔnden dɔw bɛ yen olu bɛ ka sigasiga à dénoncer les ennemis du parti. ka parti juguw jira Car, je l'ai déjà dit, kamasɔrɔ n y'a fɔ kaban si en 1960, n'a kɛra k'a fɔ ko san 1960 la nous pouvions affirmer que 100% de la population était pour l'option socialiste, an bɛ se ka a fɔ ko mɔgɔ 100 o mɔgɔ 100 a 100 bɛɛ lajɛlen kun sɔnnen don ni jɔse ye jɔse min bɛ tali ka sɔrɔ ni fanga forobayali la je crains fort que ce pourcentage n bɛ a jira aw la k'a fɔ ko o 100 min filɛ o ye ne puisse apparaître en 1964 o tɛ se ka kɛ fɛn dafalen ye ka bɛn ni san ye n'o ye san 1964 ye parce qu'au fur et à mesure que l'option socialiste se réalise, se concrétise dans les faits, ka da kan don o don dugu ma jɛ k'a fɔ an ye jɔse min ta n'o ye sɔrɔ ni fanga forobayali ye ko o de bɛ ka dafa kɛwalew olu kɛli la que tombent des murs de privilèges. ko kunnadiya dɔw bɛ yen ko olu bɛ a la ka bɔ ka bin Il est évident que ceux qui sont les victimes de ces mesures a jɛlen don k'a fɔ minnu ka kunnadiya bɛ ka bɔ u la ka bin n'auront pas l'enthousiasme qu'ils avaient en 1960. a jɛlen don k'a fɔ ko o mɔgɔw ɲagali minnu tun bɛ olu la san 1960 la o ɲagali kelen tɛ se ka kɛ u la nin wagati in kɔnɔ Or, nous ne sommes plus seuls en République du Mali. k'a sɔrɔ an dun ɲagalilen don faso mali kɔnɔ Nous ne sommes plus seuls en Afrique. farafinna an wasalen don Nous avons des étrangers dunanw de bɛ an cɛ la dont tous ne sont pas animés de bons sentiments à l'égard de notre pays. an n'u ka kan ka na ni fɛn fɛn ye an k'an ka fɛn fɛn ta k'an ka jamana sɛgɛrɛ ni a ye Et donc, certains ont la nostalgie de la domination dans laquelle ils nous tenaient. wa maaw bɛ yen mara kɔrɔ minnu tun bɛ yen o mara tagabolo kɔrɔ ɲɛnafin bɛ o mɔgɔ dɔw la De sorte qu'actuellement, vous avez des forces impérialistes qui ne désespèrent pas k'a ye k'a fɔ fanga jugutigilamɔgɔ dɔw bɛ yen hali bi olu m'u bolo jigin pour mieux dominer l'Afrique, d'y installer en permanence le désordre, l'anarchie par la corruption de certains cadres.
walsa ka farafina dun jɔnya na kosɛbɛ walsa u sigilen ka to ya kudayi ka sababu kɛ bilisa ɲagami ani ko bɛnbaliw kɛli ye ni o bɛ bɔ ɲɛmɔgɔ dɔw yɔrɔ. Ils deviennent alors les agents actifs des coups d'État. O mɔgɔw bɛ laban o la sa ka kɛ tiɲɛnikɛlaw de ye. Quand ces coups d'État, bien souvent, répondent à une modification de politique. Ka ɲɛsin o ni a ɲɔgɔnna kow ma ka yɛlɛmali don politiki kɛcogo la a n'a siraw la. Dans le sens du progrès, dans le sens de la libération des peuples. Ka o kɛ hakilinaw na min bɛ jamana kɔnɔdenw hɔrɔnyali ko fɔ. De sorte que les régimes se succèdent. K'a ye k'a fɔ ko fangaw de bɛ dadala ɲɔgɔn kan. Comme dans certains pays arabes. I n'a fɔ arabu jamana dɔw kan. Comme en Amérique latine. I n'a fɔ lamurukikun woroduguyan fanfɛ bolo. Sans que ces changements puissent bénéficier au peuple. Ka taa sɔrɔ o yɛlɛmaliw olu ma se ka kɛ tɔnɔ ye k'a lase jamana kɔnɔdenw ma. Des centaines de millions de francs vont pleuvoir sur l'Afrique. Wari miliyɔn 100 sigiyɔrɔma caman olu bɛna suru farafina kan. Et en particulier sur la République du Mali. Kɛrɛnkɛrɛnniyana Mali jamana kan. Qui constitue une gangrène en raison de sa politique courageuse de décolonisation. Mali min ni o kɛlen bɛ kelebe ye bi k'a sababu kɛ a ka politiki sira dusuma ye ni o bɛ jɔnya kɛlɛli ko fɔ. Et en raison de son option en faveur du socialisme. Ani ka sababu kɛ a ka jɔsen ye jɔse min ni a y'o ta k'o ɲɛsin sɔrɔ ni fanga forobayali ma. Garde au peuple, dont les dirigeants accepteront. Bɔnɛ bɛ jamana kɔnɔdenw ye o jamana kɔnɔdenw minnu n'olu ɲɛmɔgɔw bɛna sɔn. Pour quelques millions. Miliyɔn dama dama kosɔn. D'aliéner la liberté, l'honneur et la dignité de leur peuple. Ka o jamana kɔnɔdenw ka bonya an'u ka hɔrɔnya k'u fara ka bɔ u la. Donc il faut que les camarades soient vigilants, très vigilants. O de kosɔn taama ɲɔgɔnw ka kan ka u yɛrɛ kɔlɔsi u ka kan ka u yɛrɛ kɔlɔsi kosɛbɛ. Pour déceler à temps. Walsa ka kow faranfasi a wagati la. Les oppositions camouflées de notre option. Ka a ɲɛsin fɔɲɔgɔnkaw ma fɔɲɔgɔnkaw minnu ni dɔw bɛ na ni u ye an ka jɔsen kɔnɔ. Les ambitieux insatisfaits. Ani maa minnu bɛ yen ni olu ma wasa ni an ka jɔsen ye. Les essoufflés qui constituent des freins à notre marche en avant. Maa minnu bɛ yen ni fiɲɛ tigɛlen bɛ u la n'u tɛ fɛn kalama ni olu de kɛlen don balinanko ye bi an ka ɲɛfɛtali taama la. Les essoufflés. O maa minnu bɛ yen ni fiɲɛ tigɛlen b'u la n'u tɛ fɛn dɔn. Qui constituent des freins à notre marche en avant. Olu ye balinanko ye an ka ɲɛfɛtali taama la. C'est le masque fallacieux d'une prétendue prudence. Olu bɛ u yɛrɛ kɛ mɔgɔw ye i n'a fɔ u bɛ ka u yɛrɛ kɔlɔsi. Les attardés irrécupérables. Maa minnu n'olu bilalen bɛ kɔfɛ wa n'u ladilancogo fan si tɛ u la. Ils sont de véritables fossiles d'une période politique révolue. Ni olu ye mɔgɔw ye tiɲɛnikɛla minnu ni o bɛ wagati cɛjuguw ko fɔ. Il faut également, camarades, beaucoup de vigilance. Taama ɲɔgɔn wajibi don a k'aw yɛrɛ kɔlɔsi to kosɛbɛ. Pour déceler et dénoncer ceux qui réalisent ou qui vivent au-dessus de leurs moyens. Walsa ka mɔgɔw dɔn ka tila k'u kofɔ minnu bɛ yen ni olu bɛ ka ɲɛnamaya cogo la ka taa sɔrɔ se min tɛ u ye u bɛ ka ɲɛnamaya o se sanfɛ. Donc il ne faut pas qu'ils soient arrivés dans leur bureau. Il faut qu'ils sortent, qu'ils parcourent le pays. U man kan ka to sigilen ye u ka bureau kɔnɔna na f'u ka wuli de ka jamana fan bɛɛ lajɛlen munumunu. Ils prennent contact avec les populations. U ka wuli u ni jamana kɔnɔdenw ka ɲɔgɔn dɔn u ka don ɲɔgɔn na u ka dorogo ɲɔgɔn na. Et s'ils suivent de plus près les problèmes auxquels dans leur bureau ils devront apporter des solutions. N'u y'o gɛlɛyaw dɔn tuma min na u nan'e sigi u ka bureau kɔnɔna na u ka kan ka fura minnu sɔrɔ o gɛlɛyaw la u ka o furaw di. Il faut également, wajibi don fana. Camarades, taama ɲɔgɔn. Nous avons choisi une voie difficile. An ye sira gɛlɛn ɲɛna tɔmɔ. Très difficile. La voie de l'honneur. Min ka gɛlɛn kosɛbɛ bonya sira. Et de la dignité. Elle exige. Ani kelenya sira o bɛ min wajibiya an ta fan fɛ. Nous avons ainsi non seulement la confiance du peuple malien, mais à la confiance de l'Afrique. An bɛ sinsin min kan bi o ye danaya ye ka bɔ malidenw ta fan fɛ ani farafina ka danaya. Car le néocolonialisme. Ka d'a kan jɔnya kura. N'est pas une fiction. O tɛ fɛn ye ten dɔrɔn hakili la miirili su ye. C'est une réalité. Nka tiɲɛ de don. C'est, je l'ai déjà dit. N y'a fɔ kaban. La domination de grandes puissances. Jamana setigibaw olu ka jɔnya olu ka fanga. D'un pays à travers des cadres autochtones.
ka olu boli ɲɛmɔgɔw olu kan ni olu ye woloyɔrɔ mɔyɔrɔ ɲɛmɔgɔw ye. Si nous voulons donc demain que l'Afrique soit réellement indépendante. N'an b'a fɛ o la ko sini don nataw la farafina ka kɛ farafina ye min hɔrɔnyalen don sɛbɛ la. Que nos peuples puissent regarder l'avenir avec confiance. Ko an ka jamana kɔnɔdenw ka se k'u ka siniɲɛsigi lajɛ ni danaya ye. Il faut que nous qui avons aujourd'hui la responsabilité de se destiner, nous puissions être capables d'actes de volonté. Fo an minnu bɛ yen bi ni an bɛ kow ɲɛmɔgɔya la fo an ka se ka kɛwale ɲumanw kɛ. En sachant renoncer à ce qui peut demain compromettre le succès de notre politique. Ka an yɛrɛ tanga waleyaw ma waleya minnu sini ni o bɛ se ka kɛ sababu ye ka an ka politiki sira ka o tiɲɛ. Et compromettre la liberté de notre peuple. Min bɛ se ka kɛ sababu ye an ka jamana kɔnɔdenw ka kanabila ko tiɲɛ. Et si c'est peut-être la liberté des peuples africains. Wa hali laala yɛrɛ fɛnɛ farafindenw olu ka kanabila. Lamɛnbaw nin de kɛra aw tulo garisɛgɛ ye kuma caman fara kuma in kɔnɔna na nka kuma min n'an bɛ taa ka segin o de kan n'an tɛ sɛgɛn a fɔli la Modibo Keyita a ye Mali kanu fo ka taa fɔ ko a to ten a ye fɛn o fɛn fɔ kunun n'a sɔrɔ k'a fɔ ko kumaw tun ye tiɲɛ ye kunun wa bi o kumaw ye tiɲɛ ye ka tɛmɛ a kununlama kan an bɛ ka bɛɛ ye an ɲɛ na kelen kelen kuma kelen pe b'a ka kuma kɔnɔna na ko ni an sɔnna ko ka an faso ko ka a labila ka da ka miliyɔnw caman k'olu bɛna ka na suru an ka jamana kan wa an bɛna kɛ sababu ye ka an ka jamana ka a don bolo la k'a to setigi jamanaw olu bolo nin fara san 1964 Gawo an ka jamana labila dan don bi setigi jamanaw ye dɛ an ye miliyɔn dama minnu miliyar dama minnu ka an nata da u kan setigi jamanaw kana o wariw juru don an n'a k'u sago n'u dunga kɛ an ka jamana na